An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ye bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kukan kibaruyaw kan aw donkan na an donkan filɛ nin bɛ bamanankan kunnafoni la kumabaw kɔnɔ an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ka bangeli la ɲɛnamayara Ansaru n'u kanubagaw fɛ ɲina fo don ɲuman na ka sababu kɛ kɛnɛyako gɛlɛya min ni o bɛ Mali jamana kɔnɔ an fɛ nin wagati in na ni ne bi bamanankan kunnafoni la kumabaw ye walawalali bɛna kɛ mun na aw ye aw bisimila bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan laada do Fédération Ansardine Internationale a bɛ an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ka bangeli la ɲɛnamaya ka bɛn mɛn kalo tile 12 ma Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ka san 65 sɔrɔli okumu kɔnɔna na Ansaru n'u kanubagaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲina dɔn ɲuman na dugukolo kan ni o bɛ Safo commune rurale la ni ka taa an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ka bangeli kɛnɛ ni ka laadaw sigi sen kan basigiw kɔnɔna na ka sababu kɛ jamana yɛrɛ bɛ lahala min na kɛnɛyako gɛlɛya la i n'a fɔ an bɛ donni min na i ko bi Sherifula ciladenw sera ka an sama min na an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ o fɛ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ka san 65 sɔrɔli dali masa bolo o ɲaɲani kɛnɛ sigira senga don ɲuman na Safo commune na a ka foro la kɛnɛ min senfɛ dugawudo kɛra sija ni kɛnɛya halibi dali masa bɛ se k'o nɔgɔya Mali silamaya ɲɛmaaba ye a bɛ min jira anw na o ye nisɔndiya ye ani farifoni ani alabarikada de munna an karamɔgɔ ka san 65 kɔnɔ a ma foyi jira anw na sira ɲuman kɔ baara ɲuman cɛsiri ala ɲɛsiranya jogo ɲuman an ka kɛ duwawudenw ye an ka furu labato an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka sira ɲuman minɛ an ka kɛ ladiriw ye a ka san 65 baara bɛnna nin de ma ka fitina bɔ jamana kɔnɔ o la ale sara tɛ an bolo foyi tɛ an bolo bi nisɔndiya ni farifoni k'a fo k'a barikada karamɔgɔ bangena 1955 ka bɔ 1955 na kana bila 2020 na o ye san 65 ye an bɛ ala fo ala min sɔnna ko o san hakɛ accordé an karamɔgɔ ye ka segin ka ala barikada ka ɲini ala fɛ a ka o ɲɔgɔnna caman di an karamɔgɔ ma an ye a fêter nin cogoya in na ɲinan san o san an b'a kɛ mais a ka bon ka tɛmɛ nin kan an y'a kɛ ka sababu kɛ bana ko min bɛ sen na o bana in fɛɛrɛ minnu kan ka ta mɔgɔw fɛ pour que bana kana se ka cari o fɛɛrɛ minnu fɔra sanuya santé mɔgɔw fɛ kɛnɛya mɔgɔw fɛ k'olu bonya k'o respecter bon o de kama an y'a kɛ nin kɛcogo in na i m'a ye mɔgɔw sigilen bɛ ka mabɔ ɲɔgɔn na bon masque bɛ bɛɛ fana nun na donc pour que bana in kana se ka cari cogo min na bon o la an y'a fêter mais ka sariyaw fana bonya nin ɲɔgɔnkunbɛn in min bɛ sirifekɛ ka san 65 sɔrɔli ɲɛnamayali ko fɔ ka bɛn ni sunkalo barikama in ye silamɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ni ka jɛ ka dali masa barikada ni zamzame y'o jɛɲɔɲali ye ladiyali fɛnw fɛnɛ ŋaniyara ka ɲɛsin an mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kuranna sanuma min n'o jiginna mɔkɛ sanuma fɛnɛ ka n'a bɛ k'i sen da o sen da nɔ na bi o kɛra lajɛli fɛn ye ka ɲɛsin a mɔlimanaw fɛ san 65 mɔgɔ kelen ka ɲɛnamaya la koba don an ma ɲini ala fɛ san 65 ɲɔgɔnna caman ala ka jira an karamɔgɔ la bi an bɛ nisɔndiya kosɛbɛ parce que Ansari ka ɲɛnajɛ kɛcogo ni mɔgɔ tɔw ka ɲɛnajɛ kɛcogo tɛ kelen depuis sunkalo kalo daminɛna ni o ni mɛn kalo in tugura ɲɔgɔn na an karamɔgɔ yɛrɛ kelen a ye balo bɔrɛ 1000 de di ala ka danfɛnw ma o ye ale yɛrɛ kelen a ye min kɛ o kɔfɛ Ansari ka sira fɛ Ansari jamanaw ye malo bɔrɛ baw fana de di jamana 38 jamana in kelen bɛɛ y'a seko kɛ Haidara ka anniversaire la o la nin de ye Ansari ka ɲɛnajɛ kɛcogo ye ka hɛrɛ se mɔgɔw ma ka hinɛ ala ka danfɛnw na ka ɲumanya kɛ mɔgɔw ye maa ɲɛma minnu kun bɛ kɛnɛ kan u kɛtɔ ka ɲɔgɔn falen kuma la caman ye seereyaw di k'a fɔ maaw weleli tɛmɛnen kɔfɛ ka taa dali masa mɔ bani ye cɛsiriw minnu kɛ dɛsɛbaatɔw dɛmɛni na fandanfalaw ɲɛji cɛli la jamanajɔ la dakuruɲɛ kelen hadamadenya yɛrɛ ye da sera o caman mɔ kɛnɛ kan o nisɔndiya o kɔni o ka bon anw da yɛrɛ dama ka fɔli ma
sabula Haidara ye min ye jamana kɔnɔ yan nɔ diinɛ ko sira kan o dogolen tɛ maa si la bi Mali kɔnɔ yan diinɛ an bɛ se k'a fɔ Haidara a ye rôle min joué a la a batara ko tɛ o la anw kɔni bɛ min ɲini Ala fɛ Haidara halisa a ka si jan kalifa la a ka si jan kalifa la a ka kalifa ka denbaya la a bɛ diinɛ baara in min fana na halisa Ala ka courage ni kɛnɛya d'a ma a ka se ka dɔ fara a kan. Sira kɔrɔ de don nin y'a san dama dama dɔ ye an bɛ na Haidara ka 12 mai n'o ye bɛ bɛn a ka anniversaire ma an bɛ na bɛn n'a ye ka na dugawu k'a ye ka ni fana ka a ka waleɲuman lakodɔn ye ka d'a kan an b'a dɔn k'a fɔ bi tiɲɛ don Haut Conseil islamique président don san tɛmɛnenw na a tun t'o la mais Ansardine ɲɛmɔgɔ de tun don o hukumu kɔnɔna na a ye jɔyɔrɔ mun kɛ jamana in kɔnɔ yan basigi sira fɛ kɛnɛya sira fɛ kalanko sira fɛ diina sira fɛ donc an ko a ka kan san kɔnɔ siɲɛ kelen an ka n'an jɔ effectivement ko o waleɲuman dɔn a ye ani ka dugawu kɛ Ala ka hali bi si jan kalifa la. A ma ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in senfɛ malo bɔrɛ 200 o de dira fiyakaw donɲumanakaw safo komini mɔɔw mɔ minnu ni bani ye sigiɲɔgɔn ye a ka furu la ni ka kelen kelen enveloppe d'a kan silamɛya dɛmɛtɔ Ansariw y'o kɛ ŋaniya jira don ka Ala wale ɲuman dɔn ni zamzami y'u dili ye u mɔ nka yan'o cɛ Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansariw ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara n'a ka denbaya yɛrɛ kun ye malobɔrɛ 1000 ni kɔ kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin mɔɔw mɔ dali masa ma nɔgɔya kɛ minnu ye an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ san 66 san 2021 mai kalo tile 12 Ala k'o jira ani ba Madani den ni Basi Dan Tarawele den la an ka jɛ k'o daamu da. Amina yarabi alibi ame dɔɲumana safo commune rurale la maba welele minnu ye nin kɛnɛ sanuma in lasɔrɔ Ansariw fɛ ni ka taa an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka bangeni kɛnɛ seereya u ye dantigɛlikan minnu sɔrɔ ka kɛ an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ o fɛ. Alkuranakala kɛra ka kɛnɛ datigɛ ni ka sɔrɔ ka kulabɛnni jɛkulu nɔnabila ka bisimilalikanw da o kan an balakaw minnu bɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar kɔnɔ a ɲɛmaaba o ka nɔnabila ye kuma ta ka wale ɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin zamzami y'u mɔ ka dugawu kɛ a ye fana sija ni kɛnɛya dali masa k'o nɔgɔya a ye. An b'an karamɔgɔ ka anniversaire min kɛnɛ kan bi n'o ye a ka san 60 ani san 5 ye. An b'a ɲini Ala fɛ san 65 caman bi Ala bolo yarabi Ala k'o di an karamɔgɔ ma. Ala k'a ɲɛmɛ an karamɔgɔ la. A kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye cogo min yarabi Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ten. Ala k'an n'an ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'a ka denbayaw nɔfɛtugubaga ye fo ka taa se a ka nilakili laban ma. Kira n'a so bonya kɔsɔn sɔli ala rasul. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayaso Fédération Ansardine Internationale fadi kɔnɔ bonda min ɲɛsin bɛ karamɔgɔlakaw ma wuduhu olu y'u dase Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansariw ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara ka baara kɛlen dɔw mu. Yan karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara kabini a nana Ala ka dugukolo sanfɛ fo kana se an ka nin wagati in na ma a ka wuli ka jɔ diina dɛmɛli sira kan a ye baara minnu kɛ a ye réalisation minnu kɛ ko ka an da don o la an tɛ se k'a bɛɛ fɔ sabu wagati min yɛrɛ dila an ma a ka surun kosɛbɛ an bɛna lajɛ Ala kumabaw ka dɔ fɔ o la inshallah ta'ala o la an ma daminɛ min na o de ye annahu ma najaha muslihun fi hadha al-qarn al-akhir mithlaba najaha Ala sɔnna san 100 laban in na dilannikɛla si mana dugukolo sanfɛ k'i bɛna mɔgɔw de dilan ka mɔgɔw wele ka taa Ala ma ka mɔgɔw ni Ala cɛ dilan ko i ka laɲini Ala sɔnna k'i dɛmɛ o la a ka sabati i bolo mɔgɔw k'i faamu i yɛrɛ ɲanama k'a kɛ i ɲana
san kɛmɛ laban in na walima san kɛmɛ caman ka kɔn an ka san kɛmɛ laban in ɲɛ o ɲɔgɔnna ma kɛ mɔgɔ ye i n'a fɔ a kɛla an karamɔgɔ ye a Seyid a Sherif Usmani Madani Haidara. Diinɛ ɲɛmaa minnu fana ye ɲɔgɔn valen kuma na n'a ma ɲa k'a fɔ Mali Silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tutigɛbaa y'a yɛrɛ ye olu fana ye seereyaw kɛ ka ɲɛsin zamzamiyu ma. Nin kɛnɛ in bani ka kɛnɛ a kuma tɛ se k'a fɔ ka ban an b'a la an dala maga de kuma o kuma n'a fɔra ko dɔ ka dɔ fɔ i bɛ dɔ de fɔ k'a tɔ to yen mais an bɛ min fɔ Alakira ye kuma kelen fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko san kɛmɛ o san kɛmɛ Ala bɛ cɛ dɔ ci cɛ min bɛ Ala ka diinɛ kurakura bani e do ni san kɛmɛ tan ye bani i ye jigitigiw min kɛ Ala de b'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya ne bɛnkɛ ne bɛ se ka n bolo kɔrɔta ne b'i fo ka da la k'a yirila k'a fɔ i ka jɔn dɔ de filɛ nin ye fo ka taa nin bɔ don min na wallahi. Bamanan nin den ni basi dan Tarawele de a Seyid Sherif Usmani Madani Haidara ye san 1 sɔrɔ silamaya ɲɛmaaya la Mali jamana kɔnɔ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ani maa minnu bɛ baara la ye san 1 kɔnɔ olu ye seereyaw fɛnɛ di. Kabini au Conseil ɲɛmɔgɔya n'a dir'a ma Mali bɛɛ wahanda ni wahabiya a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jɔ da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka dumuni dun ɲɔgɔn fɛ diinɛmɔgɔ kelen mun y'a kɛ an fɛ jamana kɔnɔ ale don o kɔ tɛmɛnen kɔ jamana ɲagamina ka se degré dɔ la a tora dɔɔni motikaw kun ɲini k'o yɛrɛ bɔ maliyɛnya la mais ale ka ɲɛmɔgɔya sababu la diinɛ ɲɛmɔgɔw taara fara ɲɔgɔn kan kuma bi adamaden hakili sigi de ka taga an balima kɔrɔfɛmɔgɔw hakili sigi a tɔgɔ ye di moti n'ale tɛ o kundi kɛ bi an bɛ yɔrɔ min na finitigiw mago bi an karamɔgɔ la bi ka tɛmɛ fanitanw kan o tuma an b'a ɲini Ala fɛ san 60 ni kɔ in a ɲɔgɔn caman bi Ala bolo yarabi Ala k'o di an ma. Au Conseil islamique min ni dɔ ka kuma la a y'a fɔ ko Sherif Usmani Madani Haidara y'a fondateur dɔ ye mais bi Ala barika la Ala sɔnna a ka k'a ɲɛmɔgɔ ye a ka k'a président ye an ye mun lakɔlɔsi depuis an kɔrɔkɛ kɛra président ye a ko ayiwa n bɛ baara fɔlɔ min kɛ an ka réunion fɔlɔ la a y'i bolo don a kun ka 10 tan bɔ k'a di ayiwa a ye nin minɛ k'o bila kɛsu kɔnɔ ni ko min nana a k'a labɛn an kɔrɔkɛ kɛlen au Conseil islamique président ye an ye maaw ye au Conseil islamique kɔnɔ minnu yɛrɛ tɛ silamɛw ye depuis Ala ye Mali au Conseil islamique da Chine ambassade ka wuli ka na ko chinois yɛrɛ nana ko maa kura min bɛ ɲɛmɔgɔya la k'u bɛ fɛ ka n'a ye ko waati da o ma dɛ k'a fɔra ko voyage ka gɛlɛ a ma ko mais ayi olu bɛ fɛ k'a n'a ka mɔgɔw invité ka taa Chine chinois Norvège Hollande Japon c'est-à-dire hakili tɛ se ka jigin a bɛɛ la yan quoi i ye maa minnu ma deli ka don au conseil kɔnɔ hali u tɛ tɛmɛ a carré fɛ olu de commencera ka na au Conseil islamique la san 1 dɔrɔn kɔnɔ an bɛ Ala deli a ye sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ya Rabbi Ala k'o d'a ma a sen dalen don wo min na Mali silamɛya la ani dilali la jamana in kɔnɔ ya Rabbi Ala ma sen mɛnna wo in da la ya Rabbi Ala ka ivoirien ɲuman Ala k'a fanga se Ala k'a barika don a la Ala k'a barika don a ka denbaya la zamzamiyu ye a mɔkɛ sanuma Mohamed El Mustafa nɛɛma ni kisi b'a ye ka bange ni ɲaɲaniw kɛnɛ sigi sen kan Mali cogoya bɛɛ lajɛlen la hɛrɛ ni hɛrɛ tana kɔnɔ kalaya ni sumaya kɔnɔ finya ni bilenya ni jɛya kɔnɔ n'a ma yira silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw fɛnɛ kalen ka don k'a fɔ a ka bange ni nisɔndiyaw fɛnɛ bɛ ɲɛnamaya olu fɛ ka sanga ni bilasiralikanw ye ɲina bilasiralikan minnu fɔra jamana ɲɛmaaw fɛ n'o kan ka kɛ sababu ye ka coronavirus bana kunbɛn ni Ala ka diɲɛ ye. An fana karamɔgɔ Seyid Sherif Usmani Madani Haidara ka bangeni seriyara maaba caman fɛ dɔ ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya na an balakaw olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye u ka duwawudon kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Seyid Sherif Usmani Madani Haidara ma an ka jan an ka ɲamadali kɛ o sɔrɔlen fɛ. Seriba in kɛnɛ kan a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ an bɛ Ala deli san 65 ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo Ala ka da an karamɔgɔ ɲɔgɔn ye bali ma sijan ni kɛnɛya laban ɲuman Ala ka da n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Ala ka kisi ni tana kɛ jamana Ala k'a basigi an nana don ɲuman na bi an kɔntannen don an nisɔndiyalen don an sewalen don sabula an karamɔgɔ Seyid Sherif Usmani Madani Haidara an nana ale ka bangeni nisɔndiya de la foro la yan nɔ n'anw bɛ Ala tanu de bi ka Ala barika da parce que cɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ man di Ala y'o di anw de ma
Haidara kɛra tile de ye tile min bolo tɛ se k'a kunbɛn a kɛra a tile mɔgɔw ma ɲɛdimi fura ye ka a bɛna kɛ don nata mɔgɔ minnu bɛ na a bɛna k'olu ma kɔdimi fura ye. An bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen an nisɔndiyalen don ni anniversaire ko in na bi an bɛ Ala deli si caman bɛ Ala bolo Ala k'o caman di karamɔgɔ ma n'a ka denbaya. Bani bangeni kɛra silamɛ ɲuman bɛɛ ma nisɔndiya ye kɛrɛnkɛrɛnnen na anw fantanw bani bangeni anw fantanw de anw ni malo bɔrɛ anw t'a da dɔn an b'a pese sugu la dɛ Ala ni bani bangeni anw de bɛ malo bɔrɛ sɔrɔ an ka so k'a dun an bɛ sogo sɔrɔ an ka so k'a dun bani ye fantanw jigi tugu ka sigiɲɔgɔnw jigi tugu cɛ sabatɔw muso k'olu jigi tugu muso minnu cɛ sara k'olu jigi tugu dan tɛ bani na an bɛ dugawu de kɛ bani ye sini kɛnɛ bɛ Ala bolo Ala k'a di bani n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma san 70 caman bɛ Ala bolo Ala k'a fara bani si kan bani ka bange nisɔndiya bonya ka kojugu wala silamɛ ɲuman bɛɛ nisɔndiyara Haidara bangeni Haidara ko in kuma tɛ fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ a n'a furumuso a n'a denw an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen si bɛ Ala bolo Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulilahi rabbil alamina barika Ala ya barika kira ye an bɛ Ala fo Ala tanu an bɛ soli kɛ kira kan n'o y'an kuntigi ye an kɔntalen don bi kojugu n'o y'an fa n'an karamɔgɔ ye Ashedi Usmani Madani Haidara bi y'a ka san 65 anniversaire ye Ala k'a k'a ma si ni kɛnɛya ye Ala ka a kɛ dibila ye ka don a n'a jugu cɛman n'a jugu musomanw cɛ Ala kana dankari a n'a ka denbaya la a bɛ ka silamɛya taga ɲɛ ka silamɛya développer alhamdulilahi rabbil alamin a bɛ ka anw yɛrɛ dilan surtout anw musow a bɛ ka an dilan ka jogo ɲuman kan Ala k'a sara Ala k'a k'a ye alijinɛ firdausi a n'a ka denbaya cɛman n'a musoman bɛɛ san caman caman bɛ Ala bolo Ala k'o di ani silamɛden bɛɛ lajɛlen ma ani karamɔgɔ yɛrɛ ma Ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn aw ka baara la. An nisɔndiyalen don kosɛbɛ bani bangeni na bani bangeni kɛra nɛɛma ye silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma a y'a to an tɛ min dɔn an bɔr'o bɛɛ lajɛlen kalama. Ne bɛ Ashedi Sherifu Usmani Madani Haidara fo Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma san o san an ka jɛgɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ ka diɲɛ kisi ka diɲɛ tasuma jugu bɛɛ lajɛlen faga n'a ka ŋaniya ɲuman n'a ka dusukundumanya ye diɲɛ mɔgɔ k'a dɔn ko mɔgɔ si tɛ ɲɛ dɔ ka tɛmɛ ɲɛji kan Ala kira de nana diɲɛ ka ɲɛnamaya kisili kama i n'a fɔ a mɔdenw fana b'o sira kan an bɛ dugawu kɛ a n'a ka denbaya ye ka tila ka dugawu kɛ diɲɛ silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen ka tila ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ani Mali silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen k'an ka jamana kisi k'a taga. Ni kɛnɛ nɔrɔma in k'a dɔn ɲumanakaw fɛ an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usmani Madani Haidara a yɛrɛ dakunɛ fila min kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin nabagaw bɛɛ lajɛlen ma an ka jan ka ɲamadali kɛ o fɛ. An ka maaba minnu y'an sɔrɔ kɛnɛ kan an karamɔgɔw a n'an baarakɛɲɔgɔnw Ala ka diinɛ dɛmɛni sira kan o sira bɛ Ala de bolo. Mɔgɔba b'a ɲini ka maa wɛrɛ de bonya ale yɛrɛ b'i dogo de. N'o tɛ Ala b'a dɔn ni tɔɔrɔ minnu ye jamana sɔrɔ nin tile filanin na sisan a kun bɛ se yɔrɔ dɔ la an ma sigi n'a ye mais Ala y'a seere Mamadu Musa Jalo de wulila ka na ne fɛ yen ko an bɛ labɛn na an m'an k'an sigi ka nin ko in filɛ balawu fitininin tɛ yen fitinɛ n'a wulila Ala de b'a laban yɔrɔ dɔn. An ka lajɛ an ka jamana in bɔ bolo la ale de nana n'a hakilila ye bi balimakɛ fana fo dɛmu ale ye baaraba min kɛ diinɛ kɔnɔ sisan ka an bɛɛ lafiya an bɛɛ a ye kuranɛ hifizu yɔrɔ jɔ kuranɛ bɛ durusi yɔrɔ min na ka tila ka médarsa jɔ ka école jɔ hali dɔgɔtɔrɔso a bɛ k'a jɔ a kɔnɔ Konate ye baara min kɛ sa a ka bon hakili ma n y'a ka cɛ si joué n ka mɔgɔ bɛɛ y'a lajɛ o don pont bilili a n'a bi hakɛ min na sisan a peinturer a y'a k'a faso de ye fi sabilillah anw ye nin de fɔ cɛw bi dɔn ni baara de ye kuma tɛ an b'a fɔ a ye ko a Konate di courage n bɛ min fɔ Kulubalikɛ ye bamanan ye bamanan ale ko a bɛ sa Haidara ka jɔnya na mais ale ɲinɛna de ye an kɔni ka jɔn ye bamananw ye o tɛ bi ye o a bɛ sɔrɔ ale kun y'i bɔ a la de ayiwa an ka Sila n ka Ansaru président min bɛ Congo Musa Fasila ale y'a dɔn
fɛn min ka di Haidara ye nin donya ninnu na ani seko bɛɛ la ka fandanw dɛmɛ fandanw dɛmɛli a ka di ne ye tɛ dɛ n'i y'u dɛmɛ Ala yɛrɛ de b'i dɛmɛ bilahi maa o maa ye mɔgɔ kamana gannen ka kamana gan wuli Ala bi fɛn k'i ye mɔri tɛ se k'a kɛ bi malo bɔrɛ 300 ani mun sukaro bɔrɛ 300 tulu bidon 300 ɲɔ bɔrɛ 300 bɔrɛ 1000 ani bɔrɛ 200 a y'o de tila Congo Kinshasa fandaw ni ɲɔgɔn cɛ. An b'an kunda Burkina jamana kan nin waati na Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara ka bangeli kadara kɔnɔna na alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru Burkina jamana kɔnɔ u ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma ni balo caman dili ye o ma min musaka wari bɛ taa 100 ani 30 sefa wari bɔɲɔgɔnko la Lasana Sidibe ka wulikajɔ sera k'an sama diya minnu na an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ o fɛ. Silamaya dɛmɛtɔ Ansar bolofara min bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ ka sanga ni Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma u ɲɛjɔyɔrɔ Asayada Sherif Ousmane Madane Haidara ka bangeni ɲɛɲɛnuw ye u ye dɛmɛba kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ mɔ dali masama nɔgɔya kɛ minnu ye Burkina dɛmɛ minnu do malo bɔrɛ 40 tulu litiri 20 bido 4 litiri 10 bido 8 litiri 5 bido 7 makoroni karton gele ninga dalasi batanda ka maa minnu kɛra dɛmɛ bisimilabaw ye u y'u ka nisɔndiya jira silamɛya dɛmɛtɔ Ansar la Burkina Faso jamana kɔnɔ ka bɛn ni zamzame yu bangeni ɲaɲanuw ye Ala ye bi nɔgɔya an ye an tun ja tigɛlen bɛ cogoya min na Ala y'a to a ka sebagatɔya la o hakili tɔra an na ka o sen ta ka na sanfɛ n'o tɛ dimanche tɛmɛnen an y'an tulo jɛngɛ arajo kumakan fɛ an ko peut-être o bɛna n'a fɔ ko an karamɔgɔ ka dusumɛ k'a bɛ yen taratalo mais an y'an tulo jɛngɛ a ma foyi mɛn an bɛɛ jigi misɛnyana mais Ala y'a to a sebagatɔya la ko hakili ɲuman min b'o kunna nin o ma ɲina an n'u ko an ka cours de solidarité la a kɔni bi kɛ cogoya min na san bɛɛ a ma se ka kɛ ten bi mais o n'a ta bɛɛ o ye o seko kɛ an kɔni b'o fo an b'o fo bi ka bɔ kunu ma ka taa bila bi ma ka taa bila fo sini ma an ka fori b'o ye dan tɛ fori min na an ka fori yɛrɛ tɛ ban an tɔɲɔgɔnmuso dɔ y'a fɔ sisan k'o bɛ dugawu kɛ an kalamɔgɔ ye ko Ala kana an faga Ala kana an karamɔgɔ faga dɛ an bɛ symboliquement de baara la n'o le ka ŋaniya yira kɛ ka ɲɛsin cours de la solidarité ma o ŋaniya yira ye juma ye san o san kabini san caman ansardiniw bi bɔ u ka nafolo la ka ɲɛsin an balimaw ma n'o le cours de la solidarité mɔgɔ ye ɲinan ta bi cogo min na bolofa bi a kan an b'a fɔ alhamdulilayi rabil alamin ka fori kɛrɛnkɛrɛn ka sama karamɔgɔ ma ka fori di dilikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ka fori di cours de la solidarité ma ka yira ko ni ŋaniya yira ye ni Ala ka diɲɛ ye belebeleba bi kɔfɛ adamadenya dɛmɛ min kɛlen filɛ nin ye Burkina Faso jamana kɔnɔ cakɛda min ɲɛsinnen do ɲɔgɔn dɛmɛ nasiraw ma o y'a ka nisɔndiyaw jira ka laban ka wale ɲuman dɔnfoli kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ma ka sabu kɛ olu ka cakɛda yɛrɛ ɲɛsin bɛ nin baaraw de kɛli ma san o san ka taa san 10 kɔnɔ san bɛɛ o bi dɛmɛ bila ka di action sociale ma min cours de solidarité o ko ni nana n k'o fo bi gɛlɛya nin kɔnɔ min ka taa covid fan fɛ o ma ɲinan kɔ ɲinan tuguni o nana ni dɛmɛ ye dɛmɛ nin ka taa se malo kilo tonne 1 turu litiri 140 ale ni makaroni carton 1 ni dɛmɛ ni an b'a minɛ an ka pensionnaire tɔgɔ la pour que ka se ka an ka pensionnaire dɛmɛ n'o ye alibele Ala ka dɔ fara tuguni association ka fanga kan alibele ka se ka to k'an dɛmɛ alibele
mi ka taa an ka pensionnaire fan fɛ. Ka sanga ni kɛnɛya cogoyaw ye Burkina Faso jamana kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ coronavirus bana ko kunka min kɛn bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen labɔ bi. Mais kalo tile 12 Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma, Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ka bangeni ɲaɲaniw kɛnɛ sigira senga ni ka bɛrɛbɛn ka sanga ni laɲini ye, laɲini min fɔra jamana ɲɛmaw fɛ n'o kan ka labato bɛɛ lajɛlen fɛ wa kɛra bonya ni karama fɛnɛ kɔnɔ ka sabu kɛ dɛsɛbaatɔw ni fandanfalaw dumuni na. Ni ye kunnafoni ye min bɔra muso, den ani denbaya ka minisiriyɔrɔ la ni o ye Madame Jakite Aissata Kassa Traoré ko a bɛ a ka bonyamasegin foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin président Ibrahim Boubacar Keita ma ani fangaɲinijɛkulu bɛɛ lajɛlen ka sanga ni député kalata tɛmɛnen sariya sen min ni o lawaleyala o la ni o bɛ tali kɛ la loi 2015-052 kan du 18 décembre o lawaleyali kan ka sababu kɛ an balakaw caman olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ wasabulon kɔnɔna na. Mali député 147 na 41 o ye an balakaw ye ni o bɛ tali kɛ 100 sara la 28. Madame Jakite Aissata Kassa Traoré ko a nisɔndiyara ni nin waleya in ye kosɛbɛ ni an balakaw ka jɔyɔrɔ sɔrɔli ye wasabulon kɔnɔna na. A ye foli kɛ ka ɲɛsin député muso kura ninnu bɛɛ lajɛlen ma ni k'a jira u la k'a fɔ ko a bɛ u ka bilala su ani tile. Communiqué in tɛgɛnɔ bilala ka bɛn mai kalo tile 12 ma Bamakɔ. O de b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan. Musa Fɔnba ale ka ɲininenw don. Konowarekaw ka minisiri ɲɛma Amadu Gon Kulibali kabini mɛn kalo tile 3 a bɛ Faransi faaba la Paris ka sabu kɛ dusuku yanfa bana o kan ka jateminɛ kɛnɛya tigilamaw fɛ wa dɔgɔkun damadɔ a kan k'o fɛnɛ kɛ jamana kɔ ka Faransi ye. Nka walasa hakiliw ka sigi Konowari tarata Alassane Dramane Ouattara jamana ɲɛma ni a ye fila fɔ sanga fila ɲɔgɔn na ja bɔlɔlɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni Alassane Dramane Ouattara jamana ɲɛma n'a ka minisiri ɲɛma bɛ ka kumaw falen ɲɔgɔn na. Ja kɔnɔ kuma y'a yira k'a fɔ Amadu Gon Kulibali mago bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin kuma in na. Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ fana ye i da don baara kumaba dɔw la minnu kɛra a kɔ. O dɔ ye Conseil national de sécurité kura min sigira senkan tun ka ɲɛsin coronavirus bana kɛlɛli ko mɔ. Hakilinaw minnu dara o Conseil national de sécurité senfɛ o bi don bala ka bɛn ni juma mai kalo tile 15 ye. Nin bɛɛ lajɛlen lasera Amadu Gon Kulibali mɔ Alassane Dramane Ouattara fɛ. Minisiri ɲɛma bɛ Faransi jamana kɔnɔ ka sabu kɛ a bɔra Abidjan da fɛ mai kalo tile 2 ka dugu jɛ a tile 3 la. Dɔw y'a yira k'a fɔ dusukuyanfa bana dɔ bɛ deli ka sɔrɔ ka tɛmɛ. Ɲinan y'o san 8 ye kabin'o baara kɛra kuma bɛɛ a bɛ to ka taa Faransi ka jateminɛ kɛ kɛnɛya binna k'u ka jango kɛnɛya bɛ se ka sabati a wolo la. Mars kalo tile 12 tɛmɛnen Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲinindɔ RHDP ye a jira k'a fɔ octobre kalo tile 31 jamanakuntigi sigi kalata la olu ka cɛbɔ don wa a yɛrɛ ka forobasigili kan ka kɛ fanga ɲinindɔ cɛbɔya la n'o ye investiture ye ka bɛn ni juin kalo nata y'an kɔrɔ. Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ Ganyaka yanfa fɛ ka digi tilebi yanfa kan lakana tigilamaw ni yengaw carakara ɲɔgɔn na ka sabu kɛ lakana tigilamaw kɛmɛ ka siraw tigɛ ka fɔ Konakiri Laginɛ faaba sira tɛ se ka matama bilen ka sabu kɛ coronavirus bana ye o de bɛn dɛ nin yɔrɔ maaw mɔ ka sabu kɛ maa tɛ se ka Konakiri lasɔrɔ bilen n'o ye faaba ye. Kura yɛrɛ min fɛnɛ kan ka kɛ sababu ye ka maaw maa mago fɛnɛ la kura fɛnɛ bɛ ka tigɛ kuma bɛɛ o bɛn dɛ u mɔ. Mankan in senfɛ maa 5 de bɔnɛna a nina Koya ani Dubreka ninnu ye cercle filaw ye minnu ka surun faaba Konakiri la. Polosilakaw ni gendarmerilakaw dagayɔrɔ min bɛ yen bɛɛ lajɛlen tiɲɛna denmisɛnw fɛ. Dugu min bɛ wele ko Kamsar n'o ka surun Boke dugu la maa 1 mɛnɛ sara ye o nisɔngoya taama ɲɛsinnen kun don kurantigɛ banbali de mɔ Kamsar dugu kɔnɔ. A jirala k'a fɔ maa min fara lakana tigilamaw ka kisɛ de kɛra sata ye. Koya ani Dubreka lakana tigilamaw kɛmɛ ka sira tigɛli min kɛ k'a fɔ maa tɛ don Konakiri a barata maaw dahirimɛ ɲini yɔrɔ kɛmɛ Konakiri de n'a fɔra ko maa tɛ se don ka taa i dahirimɛ ɲini o de bɛn dɛ Koya ni Dubreka kaw mɔ. Ka sabu kɛ nin cercle fila ninnu bɛɛ ni Konakiri ka surun n'o ye Laginɛ faaba ye. U y'a yira fana k'a fɔ lakana tigilamaw kuma bɛɛ u don dɔ n'u bɔtɔ Konakiri da fɛ surɔfɛ de bɛ jagoya minɛ u la lakana tigilamaw fɛ. Coronavirus banabaatɔ Laginɛ Konakiri maaba 2,217 don 771 sera ka kɛnɛya a kɛra 11 zata ye.
Senegalikaw fe sanfɛ kalansoba min lakodɔn bɛ u k'a ma ko École supérieure polytechnique de Dakar a bɛ fɔ ma minnu ma ko ingénieur olu de bɛ bɔ nin kalansoba in na Senegali jamana kɔnɔ ani Senegali dafɛ jamanaw kɔnɔ o denmisɛnninw de farala ɲɔgɔn kan hakili kujɛ bɔ ni ka fɛn dilan u k'a ma ko Dr Car orobo in coronavirus bana kɛlɛli la a bɛ dɛmɛba kɛ k'a sabu kɛ k'i to fangaja fɛ ka dajuru Gazalo ka taa fanfɛ fan min ma n'i ja lapitaniso kɔnɔ ka don sow ni ɲɔgɔn cɛ banabaatɔw kan banabaatɔw wolola fundeni fɛnɛ t'a la o bɛɛ la jatala bɛɛ la a bɛ se k'i ɲininka fana i fari bɛ cogo jumɛn i bɛ ka mun ni mun ye i yɛrɛ la nin kumaɲɔgɔnyaw bɛɛ bɛ se ka kɛ ani banabaatɔ cɛ wa kan caman na k'a daminɛ fɔlɔ Senegalikaw yɛrɛw ka kan fɔta la n'o ye wɔlɔfɔkan ye a b'o fɔ subahana mansi ni robo don Senegalikaw ka filakan pular a b'o fɛnɛ fɔ a bɛ faransikan fɔ a bɛ anglɛkan fɔ wa don nataw la Senegalikan wɛrɛw bɛ yen minnu fɛnɛ kan ka don a kɔnɔ hala b'i ɲininka n'o y'a sɔrɔla i ka fura dir'i ma n'i ka fura ma d'i ma a yɛrɛ bɛ se ka t'i ka fura ta ka na d'i ma a b'o cogo la i ka dumuni fɛnɛ a bɛ se ka t'o ta ka na d'i ma kalandenw de ye nin mansi dilan hakili kunjɛ ma k'u b'a kɛ ka Senegali jamana dɛmɛ coronavirus bana kɛlɛli la Senegali jamana banabaatɔ coronavirus maa ba fila don 19 bɔnɛna a nin na Togo Faba Lomé Kasobo kasodenw de murutira k'a fɔ u tɛ jɛ ni a ye kasoladen wɛrɛ kana fara olu ka sabu kɛ coronavirus bana a ye mɛn Togo Faba Lomé kaso la maakuraw minnu bɛ ka na olu de bɛ ka na n'a ye wa kɔrɔlen minnu bɛ kaso kɔnɔ olu ko maakura tɛ n'a fara olu kan tarata sɔgɔmada yanfan fɛ kasodenw jarawelila kaso la nka maa minnu bila mɛ u kɔlɔsili kama olu sera ka u basigi ko in yɛrɛ daminɛna ntɛnɛn de maa min ni kasoladen kura dɔw bɛ ka bisimila kasoladenw sina k'a jira ten k'a fɔ ninnu tɛ don anw ka yan kɔrɔfɔ gwɛlɛyara nka ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye bawo gendarmelakaw labanna ka segin ni kasoladen ye ka taa bila u fɛ yen Togo Faba Lomé kaso kɔnɔ maa 19 de yera coronavirus bana bɛ min na wa dimanche tɛmɛnen maa 283 a jarala k'a fɔ a yer'o la Togo kaso kɔnɔ o kɛlen sa kasoladenw de jarawelela ko wa ko maa wɛrɛ tɛ don ka fara olu ka bilen k'a sabu kɛ nin jogo in na olu laban tɛ kisi yan Togo Faba Lomé kaso hadamadenya hakɛ labasabaw kuma bɛɛ olu bɛ ka jira k'a fɔ kaso nɔgɔn tɛ k'a sabu kɛ kasoladen ka hakɛ dɔw kan ka jɔ a ye nka Togo kaso a faba kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Lomé kabini nasaratile kaso jɔlen don a jirala k'a fɔ maa hakɛ min kan ka ye a kɔnɔ kasoden na 600 don nka bi maa tan bɛ jɔ 1500 la wa adamadenya hakɛ labasajɛkulu y'a jira k'a fɔ kaso in yɛrɛ ni datuguli ka kan jɛnsɛnɛkɛna ni tɔnba Nations Unies bolofara min fɛnɛ ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛ jateminɛni ma o yɛrɛ ka na dɔ senfɛ Togo Faba Lomé o y'a ɲini jamana maa ɲɛmaaw fɛ wutikalo tɛmɛnen k'a fɔ kaso in ni fɛn min ka datuguli de don wa kana mɛn yɛrɛ bilen o fɔ ni bi cɛ Togo faamaw kɔni sen tɛ k'a datugu Congo Kinshasa jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ka directeur de cabinet minɛnen nɔna a ka danga bilara ye Désiré Kashmir Kolongele ale kun ye Vital Kamerhe ka danga ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ Vital Kamerhe bilama bɛ bɔgɔ jeninen ka k'a kɛ n'a kɛ ka faso nafolo dun tarata kɔrɔfɔ bɔra jamana ɲɛmaayaso la k'a fɔ maa min kun ye a yɛrɛ ka danga ye directeur de cabinet yala Désiré Kashmir Kolongele k'o bɛ bila a nɔ na Vital Kamerhe a ma wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ tɛ kɛnɛda la bilen k'a se t'a yɛrɛ lɔ yan'a jɔyɔrɔ lankolonyanen ka to maa min kun bɛ d'a kan o bɛ sin ka bila a nɔ na Désiré Kashmir Kolongele Vital Kamerhe ka danga in jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ka fanga ɲini dɔ UDPS ma don a kun bɛ directeur de cabinet danga ɲa jɔyɔrɔ la Vital Kamerhe kɔfɛ ka ɲɛsin sariya kow ni politiki kow ni fanga kow de ma jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ Amerikikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Mike Pompeo a sera ka bɛn ni araba ye Bani Israɛla a bɛ kuma ɲɔgɔnyedaw kɛ ani Bani Israɛla maa ɲɛmaa filaw cɛ n'o ye Benjamin Netanyahu ani Benny Gantz ninnu maa fila de bɛ ka Bani Israɛla jamana mara bi ka sabu kɛ wasadensigi kalata kɛra si ma se ka si bi u y'a ta cogo o cogo si ma se ka si bi jamana ɲɛmaa ko kuma na Benjamin Netanyahu k'a lajɛ ka gouvernement sigi n'a ni Benny Gantz ka fa sera ka bɛn fɔ la a y'i tan ka dɛsɛ kolokoto a ma se ka gouvernement sigi bawo n'a taara ni minisiriw tɔgɔ ye wasabilo kɔnɔ banbi kɛ u la a b'o cogo fɛnɛ na a ɲinina Benny Gantz fɛnɛ fɛ ko Benjamin Netanyahu ma se ka gouvernement sigi ale fɛnɛ k'a lajɛ n'a bɛ se k'a sigi ale fɛnɛ y'i tan na ka dɛsɛ kolokoto a ma se k'a sigi o kumana u fila de farala ɲɔgɔn kan sa ka jɛ ka jamana mara
o kumana nunu ma fila de ni Mike Pompeo bi kuma fɛ min kan kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna o ye Palestine ni Bani Israel gwɛlɛya ye. Bani Israel kɛmɛ ka Palestine dugu si Jordani fa dɔ jakoya minɛ ko fa k'u fara yɛrɛ kun. Ko Mike Pompeo bina taa lajɛ ka dɔ fɔ o gwɛlɛya de rɔ nka bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ Ameriki jamana kɔni n'a bɛ dɛmɛ maa fɛ o ye ka dɛmɛ Bani Israelakaw de fɛ ye. N'o tɛmɛna ka bɔ ye Bani Israel ni Iran jɛ gwɛlɛya fana ko Mike Pompeo na dɔ fɔ o fɛnɛ na ka sabu kɛ kwasa in na ye mɛ ka fɔ Siri jamana kɔnɔ Bani Israel kɛlɛcɛ ye mugu dɔ fili Iran kɛlɛcɛw kan ye. O bɛ ka kɛ sababu ye ka gwɛlɛya tɔ bonya Iran jamana ni Bani Israel ni ɲɔgɔn cɛ ko Mike Pompeo na dɔ fɔ o fɛnɛ na ye. San caman bɛ Ala bolo, Ala ko yira an fa n'an karamɔgɔ la Seydi Sherif Usman Madan Aidara ani alisilamɛ ɲumanw bɛɛ lajɛlen. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye. Aw ni ce a ka ɲamadalu la. A k'an bɛn waati wɛrɛ nata.